Ni bamanankan kunnafoni kɛnɛ dayɛlɛnen Sherifula télé studio fɔlɔ kɔnɔ Moribabugu an ka foli ni walimadɔn bɛ aw ye. Nin tuma in b'a sɔrɔ aw minnu sigilen don k'aw ɲɛmada walasa kunnafoniw bɛ sɔrɔ Mali kunkan ani diɲɛ fan wɛrɛw kunkan nin y'a tuma selen bi bamanankan kunnafoni na kumabaw filɛ nin. Sumasite n'ale ye baarakɛyɔrɔ mun ɲɛsinen don adamadenw ka lakana an'u ka kɛnɛya sabatili ma u ka baarakɛyɔrɔw la u y'u ka ɲɔgɔn kunbɛnbaa tako sabanan baaraw nun don ka bɛn Novembre kalo tile 7 ma. O kɔfɛ k'a sababu kɛ Sheikh Mohamed Makiba ye ONG Direct AID maaw ye jibɔndo dɔ di Masabugu ani Zanbugukaw ma mun baaraw koromokarili kɛra ka bɛn Novembre kalo tile 6 ma. Nunu de ye bamanankan kunnafoni na kumabaw ye mun bɛna walawala aw ye sɔɔni kɔnɔ. Aw dangana Sumasite n'ale ye baarakɛyɔrɔ mun ka baaraw ɲɛsinen don adamadenw ka lakana an'u ka kɛnɛya sabatili ma u ka baarakɛyɔrɔw la olu ka ɲɔgɔn kunbɛnbaa tako sabanan baaraw nun don ka bɛn Novembre kalo tile 7 ma Hôtel Salam na Bamakɔ. An b'a ladɔnniya k'a fɔ Zeyin ta bɛ tali kɛ daku mun kan o de ye adamaden ka kɛnɛya a n'a ka lakana bɛ sabati a ka baarakɛyɔrɔ la cogo min na a nafa bɛ se ka se jamana ma. Sajo Siribe ani Abdoulaye Sogodogo ka sɔrɔlenw don. Sumasite ka nin hakilina baara in ni nin y'a tako sabanan ye a kɛkunba ye minnu bɛ baara kɛ kɛnyɛrɛye yɔrɔw la ani faso baara min b'a to u ka hakɛdaw bɛ se ka ta bala cogo min na baaradakun kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ. O de kadira kɔnɔna na nin sigiba in ɲɛnamayara min b'a to kɛnɛya tigilamaw minnu ka baara ɲɛsinin bɛ ka maninfinw ka hakɛ k'o labato baaradakun yɔrɔ la fo ka taa se Ala k'an kisi dɔgɔtɔrɔ minnu ka baaraw bɛnnen bɛ maninfin minnu ye gɛlɛya sɔrɔ ka baaradakunw na kɛrɛnkɛrɛnnenya la gɛlɛya min bɛ wele ko accident de travail min b'a to olu bɛ se ka bila bala cogo min na ko sabula n'i y'a ta ka jateminɛ Mali kɔnɔ o ɲɔɲanen don kosɛbɛ ko baarakɛlaw ka hakɛ lasagolen tɛ baaradakun kɔnɔna la. An ka bi lajɛrɛ kun ye min ye o bi don an ka société kɔnɔna la an ka baara dɔw bɛ baara boloda dɔw bɛ yen an bɛ baara dɔw boloda san kɔnɔ ɲɔɲɛ i n'a fɔ ni ɲɔgɔnnaw ɲɔɲɛw b'o la hakilina falen falen bi surtout bi ta yɛrɛ bɛ min kan an ye jira ka mɔgɔ bɛ minnu sen donnen don kɔlɔlɔ min bɛ se ka baarakɛlaw sɔrɔ o kɛlɛli la an y'o bɛɛ de wele ka fara ɲɔgɔn kan an n'an yɛrɛ société kɔnɔna la donc an ka jɛ ka hakilina falen kɛ ka masala ka lajɛ ka recommandation dɔw formuler k'o adresser autorités la pour que Mali kɔnɔna baarakɛlaw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min kɔlɔlɔ kana kɛ sababu ye ka baara kɛyɔrɔ kɛ i n'a fɔ jatigɛ baarakɛlaw la. Directeur national de la protection sociale et de l'économie solidaire ni ale min kɛra nin pare ye a y'a ka nisɔndiya jira ni ka kɛla ka foli ani taŋɛ ka ɲɛsin Sumasite maaw ma u ye hakilina min ta k'a sɛgɛrɛ k'a kɛ kɛnɛ in den fa ye ni a bɛ bila dakun kɔnɔ min b'a to hadamadenw ka hakɛ u bɛ se kala sabati cogo jumɛn na baaradakun kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ. Ne kɔni bɛ société malienne de la santé et de la sécurité au travail fo parce que jɛkulu min sigira sen kan u y'a kanu k'a fɔ bi baara in denfaya bɛ ta ka di ne ma donc o ye bonya belebele de ye min ɲɛsira ne ma n y'o nisɔndiya yira k'u fo u ka o wale ɲuman dɔn na u bɛ baara min na baara kologirin don parce que n'i y'a lajɛ an ka jamana sɛbɛnw kɔnɔna la politique sociale kɔnɔna la baarakɛla ka hakɛ a bɛ se ka baara kɛ cogoya jumɛn na ka sɔrɔ a ma kɔlɔlɔ sɔrɔ baara in kɔnɔ la baarakɛminɛ sahalen jumɛnw bɛ se ka d'a ma pour que baarakɛla bɛ se k'a ka baara kɛ wasa kɔnɔna la ka sɔrɔ masiba ma a lasɔrɔ donc ni a fɔra ko ɲɔgɔn jɛkulu sigira an fɛ yan nɔ u ka baara in y'a tako sabanan de ye bi donc an b'u fo k'u waleɲuman dɔn u bɛ baara min na Ala ka jidi u bolo. Minisiri min ka cɛw bɛnnen don kɛnɛya kunkanko baaraw ma ale nɔlabila min tun bɛ kɛnɛ kan a y'a ka nisɔndiya jira ni k'a jira k'a fɔ ko Sumasite ka nin hakilina ye baara ɲɛnama ye min b'a to maninfin minnu ye gɛlɛya sɔrɔ baaraw kɔnɔna na ni a bɛ f'o ma accident de travail ka se k'olu ka hakɛw labato cogo min na min b'a to ka se k'u dɛmɛ gɛlɛya min sur'u ma k'u to baara dakun kɔnɔna na. Nin ɲɔgɔnye in n b'a fɔ an ka minnu ye a hakili ta an b'u fo parce que ɲɔgɔnye ye mun ye ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ
ɲinini tasira la k'a lajɛ baarakɛlaw kɔlɔlɔ bɛ se k'u sɔrɔ baarakɛyɔrɔw la baarakɛla ka kɛnɛya a ka baarakɛyɔrɔ baara kana kɛ sababu ye ka bana lase baarakɛla ma u nana nin tile damadama in kɔnɔ u b'a fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ o yɔrɔ la bon n'i y'o yɔrɔnin jateminɛ i b'a jateminɛ k'a fɔ kɛnɛya taabolo la an ye caman kɛ musow ka baarako la musow ka kɛnɛyako la caman kɛra denw ta ko la mais an kun bɛ ɲini ka i b'a fɔ ɲinɛ dɔɔni baarakɛlaw yɛrɛ anw yɛrɛ baarakɛlaw bɛɛ an bɛ cogo di dɛ an ka kɛnɛya bɛ cogo di dɛ mun bɛ se k'an sɔrɔ an ka baaraw taasira kan dɛ donc je crois que tile damadama in baara bɛna o yɔrɔ de kan. An b'aw hakili jigin k'a fɔ société malienne de santé et sécurité au travail SOMAST ale ye baara yɔrɔ ye ni a dayɛlɛla san 2012 a ka baaraw bakunba ye fɛn minnu ye o ye hadamadenw ka kɛnɛya baaradakun kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ye gɛlɛya sɔrɔ ka se k'olu ka hakɛw labato u ye cogo min na an ka jamana kɔnɔ. Kabini alamisadon novembre kalo tile 7 ye ɲɔgɔn kunbɛ baara dɔ nun donna hôtel Sheraton na Bamakɔ kɔnɔna la a kun de walasa ka hakili jagabɔ kɛ sirabanga kasara bɛ se ka nɔgɔya an ka jamana kɔnɔ cogo min na an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ yɛrɛ ɲɛmaaya tun bɛ minisiri bolo mun ka baaraw ɲɛsinnen don bolimafɛnw ka taa ni ka segin ma Amadou Jalo ani Samba Traoré ka sɔrɔlenw don kumakan bɛ lase Kafunɛ Bacili fɛ. Sirabagan kasara de sababu jɔnjɔn ye mɔgɔw bɔnɛni na u niw na farafina jamanaw kɔnɔ don sera bi a ka kan fɛɛrɛw ni dabaliw caman ka sigi sen kan lakana fanga ka bonya siraba kan min bɛ ɲɛsin jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ maa o maa cakɛda o cakɛda ani dɛmɛbaga jɛkulu o jɛkulu ni baara in tɛ taa olu ka dɛmɛ kɔ olu kelen kelen bɛɛ lajɛlen sen ka se ka don baara in na. O de kɛra kɔrɔfɔw ye kɔrɔfɔ minnu da jira la farafina waribonba Banque Africaine de Développement badi ka nɔnabila muso fɛ kɛnɛ kɔnɔ sigi min bɛ tali kɛ baara nundon kan ka ɲɛsin sirabako lakana ma sani ka sɔrɔ ka nabaga bɛɛ lajɛlen ladɔnniya ko ɲɛta sira baara bolo dalen minnu ni o bɛ waribonba in bolo ko siraba kana lakana o bɛ jate o sabanan ye walasa siraba lakana ko laɲiniw ka se ka sabati fo bɛɛ lajɛlen de k'i jeniyɔrɔ fin o de kadara kɔnɔ kulu min sigilen don baara in kama u ye laɲini dɔw ta min bɛ kɛ sababu ye ka ɲinini caman kɛ ani ka jateminɛ camanw kɛ ka hakili jagabɔ sirabakan kasaraw balili a n'a kunbɛliko kunkan faaba la Bamako ka se ka dɔ bɔ accident jugu hakɛya la sani san 2000 ani san 20 cɛ ni kuma jara ka sirabagan kasara yɛrɛ bali pewu o de ye laɲini ye Mali jamana minisiriso min ni o ka caw bɛ ɲɛsin bolifɛnkow ma o minisiriso kɛlen don k'o kɛ a kunnadonni ye ka sanga ni jamana maa ɲɛmaw yɛrɛ ka baara boloda cogo hakilina ye ɲɔgɔn kunbɛn in sen fɛ laɲini caman de kɛra kɛrɛnkɛrɛnnenya la sirabagan kasara balili kunkan o laɲini dɔw bɛ tali kɛ accident bagatɔw ka kunnafoni lasɔrɔliko kunkan Bamako kɛnɛyasobaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔ baara nɔgɔyali komisariyaw bolo sirabagan kasara kɛyɔrɔ dɔɔni ye joona ka tɛmɛ ni bi tile subahana mansinw ye polisilakaw ani gendarmew ka smartphone fɛ ni application dɔ ye. Politikimɔgɔw ka jɛkulu mun bɛ n'a bɛ f'a ma Front pour la sauvegarde de la démocratie olu ye kunnafonidi kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka kuma lakanabaliya mun bɛ an ka jamana kɔnɔ ni wagati laban ninnu na an b'a ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in ɲɛmaaya tun bɛ wasaden Sumayila Sise de bolo Abdul Karim Sako ani Dramani Maleka sɔrɔlenw don. Novembre kalo tile fɔlɔ tɛmɛni Mali a lajarabila kura ye ni bingani wali ye min kɛra sababu ye a ka finitigi 50 kunkanfɛn k'olu bɔnɛ o nin na ka kɔn o ɲɛ walijugu caman tara k'an ka finitigiw sɛgɛrɛ binganikɛlaw fɛ adamadenw caman bɔnna o nin na an bɛ don min na ko bi maliden caman bɛ ka k'i yɛrɛ ɲininka nin wale bɛ ka Mali sɔrɔ ka sabu kɛ mun ye ɲininkali caman maaw bɛ ka min kɛ u yɛrɛ la ka da a maa fagataw caya kan a bɛ ɲini ka maa siran o hukumu de la politiciens ka faranga ɲɔgɔn min n'u bɛ fɔ a ma Front pour la sauvegarde de la démocratie FSD olu ye kunnafoni kɛnɛ sigi ka se ka na walawalali kɛ jamanadenw ye u bɛ se ka min faamuya kunya in na u y'a yira u ka kɔrɔfɔliw la k'a fɔ Mali bɛ yɔrɔ min na i ko bi a bɛ janfa dingɛ de kɔnɔ nka janfa min don maa kan k'i yɛrɛ ɲininka ko kana janfa don wa tari malidenw yɛrɛ de don ko baw jamana wasabulon miliyari 1,230 a jɛra ko k'o kɛ ka minɛnw san ka di finitigiw ma walasa u ka se ka jamana lakana ko nka o n'a ta o ta kɛlɛ bɛ ka tiɲɛ u bolo hali bi ka sababu kɛ minɛntanya ye ko maa kan k'i yɛrɛ ɲininka o la. Aw yɛrɛ y'a dɔn kasara cayara mɔgɔw sara n'o kɛra jamanadenw kan ka wele u ka sɔrɔdasiw k'a lajɛ u b'u dɛmɛ cogo min na a bɛ min f'u ye an nana dɛmɛni tɛ dɔrɔn k'a fɔ k'a bɛ marifa san ka d'u ma
ni malfa min sara ka d'u ma n'a malfa man ɲi a tɛ se ka baara kɛ ka taa n'u ye kan na comme Bolikɛsi kan Wende Lamini kan n'a taara kɛlɛkɛmɔgɔw bila yen kɛlɛkɛcɛw bila yen ni ji t'u bolo a m'u bila sira ni mɔgɔw sara u ka denbaya u bɛ laban cogo di an y'a fɔ k'an k'an jija an k'o luwa n'a bɛ yen an ka kuraya n'a tɛ yen an k'a luwa ta pour que pension ka di musow ma kudayi fo ni Ala y'u ka kalifa minɛ u la don min na k'u denw u ka école ka sara fo ka tila kalan na n'o fatura sudon yɔrɔ ka sɔrɔ mais an ka militaire bɛ yen parce que an man ka ɲina maliyɛnw man ka ɲina mais bi na n'i y'a ye san 6 in kɔnɔ premier ministre kɛra 6 ye ministre de la défense kɛra 6 ye chef d'état-major général de l'armée n'a tɛ 6 bɔ a bɛ 5 kɔni bɔ et n'o bɛɛ changera fura ma sɔrɔ a la a min b'u changer o de nɔ don dɛ. maa caman ye ɲininkaliw tɛngu k'a fɔ Mali a bɛ se ka to nin bolo kan wa ko n'an y'a ta k'a lajɛ diɲɛ jamana caman ka finitigiw bɛ anw fɛ yan nɔ kabini MINUSMAw la fo ka na se Faransi jamana force Barkhane ma fo ka na se G5 Sahel ma ka na fara anw yɛrɛ ka finitigiw kan nka u bɛɛ n'a ta o ta Mali tɛgɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ ko ɲininkali kan ka kɛ jamana marabaw yɛrɛ la u ka jaabi jɔnjɔn di jamanadenw ma u bɛ min faamuya. An taara Assemblée nationale la an ko wari ka bɔ ka d'u ma pour que ka se ka kɛlɛkɛminɛnw san Mali bɔra ka d'u ma miliyari 1000 ani miliyari 200 ani miliyari 30 wari bɛɛ kɛra mun ye président ko avion sa dan avion tɛ se ka wuli a kɛra tɔn ye a sigira nɔ na président ko avion min sanna est-ce que ma namara don a la o de kama an ko Assemblée nationale la k'a sɛgɛsɛgɛ ni mɔgɔ min bolo sera a nafolo ma a tigi nɔ ka minɛ ni mɔgɔ min ye yuruku kɛ a ka dɔn jamana k'a dɔn. o kɛnɛ kelen ka miniti kelen tasi bila o kɛra ka ɲɛsin jamana finitigi kelenkelenna bɛɛ lajɛlen ma minnu tora jamana kumabɔli la. An kuntigi Mahamadu kisi ni nɛɛma b'a ma o ka bangeli sankunbɛn ɲɛnamayali mun bɛna kɛ stade du 26 mars la n'a bɛ kɛ Mali silamɛw ka jɛkuluba au conseil islamique ma ɲɛma alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an karamɔgɔ Seyidi Sherif Usman Madani Haidara fɛ a ɲɛnabɔli jɛkulu ye ɲɔgɔn kunbɛn dɔ kɛ Bangɔni Janginɛbugu la Sherifula misiriba kɔnɔna la walasa Bamakɔ sous-section 11 minnu bɛ yen k'u ka baaraw ɲɛfu ɲɛna baara ninnu yɛrɛ bɛɛ bɛ se ka kɛ ka ɲa cogo min na Baba Keita tun bɛ a kɛnɛ kan Sherifula Jabaranso tɔgɔ la. Alhamdulilahi rabbil alamin bisigi kun ye mawlu belele min b'an kun kan bisigi kun y'o de ye mɔgɔ minnu y'o ni di baara in yɛrɛ kɛli kama fi sabilillahi olu de kɛ sigi do ka se ka ɲɔgɔn faamu bilasirali la baara in bɛ taa bolo jumɛn kan an bɛ don ɲuman an bɛ baara kɛ don ɲuman b'a kɛ tan o kun bisigi kun ye o de ye an bɛ se ka ɲɔgɔn faamu cogo di baara kɔnɔ parce que ne ye mawlu lajɛ semaine kelen mumɛ de don semaine kelen mumɛ kɔnɔna na organisation tɔgɔ la mɔgɔ min bɛ baara k'a kɔnɔ o jamakulu de tun bɛ yan bi o jamakulu tɛ se ka kɛ fewu fo a ka kuma ɲɔgɔn fɛ baara ɲɛcogo na a kɛcogoya ɲuman na n'o kala dɔrɔn an mago bɛ min na a bɛ sabati an bolo kan sinon nin jamakulu in bɛɛ de ni dilen don baara in na fi sabililayi fo ka taa se a kuncɛli ma bon ne ka dakurunya kalan laban min bɛ n bolo nin sigi in na o de ye an bɛ dugawu k'an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ n'o ye Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ye ale min ye nin sira in yɛrɛ yira an na ale de kalan ɲɛmɔgɔ ɲuman ye an bɛ se ka diinɛ yɛrɛ dɔn cogo di diinɛ dɔnlen kɔrɔ kɔ an y'a ye diɲɛ lahara hɛrɛ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ fana o kɛlen an fɛ an y'a ye an y'an ni n'an ka nafolo bɛɛ bila nin baara in sira kan ale bɛ se ka wata cogo di ni bɛ se ka lafiya cogo di su ni tile an pɛrɛnnen don n'a ko an ka bɔ waati o waati an pɛrɛnnen don bɔli kama nin baara in na yarabi ala k'a kun an bɛ dugawu k'an ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ n'o ye Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ye ale min ye nin sira in yɛrɛ yira an na ale de kalan ɲɛmɔgɔ ɲuman ye an bɛ se ka diinɛ yɛrɛ dɔn cogo di diinɛ dɔnlen kɔrɔ kɔ an y'a ye diɲɛ lahara hɛrɛ bɛ sɔrɔ a kɔnɔ fana o kɛlen an fɛ an y'a ye an y'an ni n'an ka nafolo bɛɛ bila nin baara in sira kan ale bɛ se ka wata cogo di ni bɛ se ka lafiya cogo di su ni tile an pɛrɛnnen don n'a ko an ka bɔ waati o waati an pɛrɛnnen don bɔli kama nin baara in na yarabi ala k'a kuncɛ hɛrɛ la. An nana bi ka na sigi kɛ ka fili minnu bɛ an ka baara la ɲɛmɔgɔw bɔra a fɔ k'o corriger an b'a deli ala fɛ u y'a fɔ cogo min na k'a ta ka baara kɛ na yarabi ala k'o nɔgɔya dɔwɛrɛ t'anw da foli kɔ ka dugawu kɛ bɛɛ lajɛlen an minnu nana baara la an si kana sigi ni amina ko kelen amina ko dogoli ana bangili ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ala k'an karamɔgɔ mɛn an ɲɛfɛ ala k'an yɛrɛ kɛ kɔmɔgɔ ɲuman ye juguti b'an na ala kana jugu sen na an jugu dogoli ana bangili ala ka don dɔ kun u ka ɲinɛ n'an karamɔgɔ kɔ
ne bɛ se ka min fɔ n ka kuma laban na o ye ka ne bɛ wele da kɛ ka ɲɛsin baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma cɛ fara muso kan ɲɛmɔgɔ y'a fɔ cogo min na a tɛ tɛmɛ nin kan an ka lajɛ an ka ɲɛmɔgɔ bonya ɲɛmɔgɔ ka dɔn ɲɛmɔgɔ ye kɔmɔgɔw fana k'u sigi u sigiyɔrɔ la n'o kɛra a ka ca la an ka laɲini a bɛ sabati. Denmisɛnnin jɛkulu minnu sigilen no Bangoni ka taaɲɛ kama olu ni sigida ɲɛmaaw ye ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔna la u ye fɛɛrɛ ni dabali dɔw tigɛ walasa mawludukɛlaw ka taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. Buya Kulubali y'a ka kuma galamanin tɛngu a maa dɔw la an ka ɲɛmaa dɔw fɛ. Bon an bɛ nin kɛnɛ mun kan pour que ka a yira mɔgɔw la mawludu mun ni a bɛ ka gɛrɛ mɔgɔw ka surtout kɛrɛnkɛrɛnnenya Janginɛbugu jeunesse u ka a ko ta ni hakili ye comme san o san ACD ale ye association ye CAD kɔnɔ mais u ka cɛsiri bɛnnen don kɔrɔnkɛrɛnnenya an fa ani an karamɔgɔ mawludu mana se dɛmɛ association caman fana bɛ fara o kan walasa circulation ka fara fɛn caman kan ani sécurité bɛ se ka ɲɛnabɔ cogo o cogo ka fara force de sécurité bɛɛ kan n'o ye policiers ye n'o ye sɔrɔdasiw ye n'o ye gendarmes ye ka fara amisari yɛrɛ force de sécurité fana kan walasa ɲɛnajɛ bɛ se ka tɛmɛ hɛrɛ ni baden na cogo min na ka sara kana bɔ a kɔnɔna na. Bi an ka bi lajɛ ye min ye o de ye c'est à dire ka se ka population sensibiliser ka maliyɛn yɛrɛ bɛɛ sensibiliser wagati belebele min kun dalen no an kan n'o ye an fa n'an karamɔgɔ Cheikh Seydou Ousmane Marani Hayidara ale ka mawludu belebele min bɛna kɛ novembre kalo tile 10 ka taa bila tile 16 la wulada in na lajɛ kun ye o ye. An bɛ kɛnɛ min kan o de ye ka population sensibiliser k'u sensibiliser cogo di n'i ye mawludu yɛrɛ jate minɛ a bɛ kɛ artère dɔw de kɔnɔna la o fanba o ye Bangoni Janginɛbugu yɛrɛ ye ka bɔ yan ka taa commune 6 la n'i y'a jate minɛ commune 1 ni commune 6 mawludu fanga ka bon o de kɔnɔ kosɛbɛ. An bɛ yan wulada in na aw yɛrɛ bɛ b'a dɔn jamana position man ɲi jamana position man ɲi ka da bɛɛ ɲɛ b'a la donc an bɛ yan an ka baara fɔlɔ-fɔlɔ mawludi de bɛ sen na o de kan ka na fêter donc jamako de don aw yɛrɛ ɲɛ bɛ a la goudron kelen de don donda kelen bɔda kelen donc o bɛ ko min na anw de bɛ wulikajɔ kɛ sa ka population na sensibiliser u k'a ka taa yɔrɔ min fɛ u k'an ka jɔ yɔrɔ min fɛ u k'an ka don yɔrɔ min fɛ ani u man ka taa yɔrɔ fɛn fɛn anw de kan k'o ɲɛf'u ɲɛna précision dɔ de b'a ko la an k'o ɲɛfɔ mɔgɔw ye k'u ladɔnniya parce que n'an ko ko baara ka nɔgɔya f'an ka mɔgɔw fɛn la sensibiliser k'u la mobiliser donc o kɔnɔna la an b'a ɲini mɔgɔw fɛ sira min bɛ n'a bɛ bɔ Bangoni pɔnda fɛ ka na pɔnda yɔrɔ fɛ ka na sira ye sira kelen de o bɛɛ bɛ yɛlɛn donc à partir de l'école Espana n'o ye Tɛrɛnbada rond-point yɔrɔ ye o rond-point na virage bɛ ka jigin donc o yɔrɔ de la mɔgɔ minnu bɛ bɔ Koɲumani fɛ ka na donc virage bɛ ka jigin donc mɔgɔ bɛ bɔ pɔnda yɔrɔ fɛ ka na o sira ye aller dɔrɔn de ye o sira bɛ yɛlɛn dɔrɔn de nka a tɛ jigin donc a bɛ jigin école Espana yɔrɔ rond-point yɔrɔ virage bɛ o yɔrɔ de la ka jigin donc o précision de tun bɛ yen k'o fɔ mɔgɔw ye. ACID n'o ye association citoyenne pour l'essor intégral de Janginɛbugu o association min sigilen don sen kan san caman u bɛ u bolo di Ansardine ma Ansardine comité d'organisation ka jɛ ka mawludu ɲɛnamayali baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ donc ɲinan u ye wele se anw ma an ka association ma kɔ de b'an ni Janginɛbugu cɛ anw ni Janginɛbugu ye kɔrɔni dɔw de donc hukumu kɔnɔna na u y'a ɲini k'a fɔ ɲinan mawludu an ka jɛ an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jɛ an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ Ansardine min ye sécurité ta fanfɛla in ani organisation yɛrɛ kɔnɔna ye donc o de ye wula in na an bɛ yan o hukumu kɔnɔna na. An kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ma a ka bangeli sankunbɛn hukumu kɔnɔna la jɛkulu mun bɛ yen ni a bɛ f'a ma association Kokajɛ olu ye tile kelen kɛ ka ɲɛfɔli kɛ u ye baara minnu kɛ diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la an b'a ladɔnniya k'a fɔ nin baara ninnu yɛrɛ kɛra Bangoni Janginɛbugu la Serifula misiriba kɔnɔ ka bɛn ni novembre kalo tile 6 ye Tata Ture ani Dramani Maleka sɔrɔlenw don. Kasangane ɲina mawludu san 2019 ɲɛbila baaraw ye jɛkulu min sigilen don ka tɔgɔ da ko Kokajɛ n'a sigira sen kan ka bɛn ni janvier kalo tile 16 san 2012 ye u ye kɛnɛ sigi kɛnɛ min kɛra hakilina jakabɔ kɛnɛ ye o min senfɛ mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ k'olu bɔra Mali jamana kɔnɔ ani Mali jamana kɔkannaw la u bɛɛ lajɛlen ye seereyali kɛ ka ɲɛsin Kokajɛ nafaw la diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la farafinna jamanaw la. Bi sigi kun ye témoignage de komi Kokajɛ créé la depuis 2012 an b'a fɛ Tani Aïcha donc Kokajɛ ala barika la a bɛ yɔrɔ caman na bi o Mali dugu yɛrɛ tɛ a tɛ yɔrɔ min bon an ka les 6 communes de Bamako
ala fɛ a b'o caman fana kɔnɔ bi. Donc an ye bi kɛnɛ sigi ka kɛ témoignage de k'a yira diɲɛma la kokajɛ bɛ baara mun na depuis 2012 fo bi a ye nafa min ɲɛ bi sigi kun y'o de. Tanti Aisha an b'i fo sɔgɔmada in na Burkina bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la k'i fo k'i barika da. Tanti Aisha kokajɛ sababuyara ko caman kɛra anw fɛ Burkina Faso Bobo Dioulasso sɔgɔmada in na ala ye fitini min nɔgɔya an bɛna fɔ i ɲɛna ko ɲumandɔnbali ye kafiri ye ala kana ni n'a kɛ ɲumandɔnbali ye. Aisha Kulubali an muso Burkina Faso a fɔlɔ depuis kokajɛ nana anw fɛ alhamdulillah rabbil alamin muso caman bɛ yen u ka sigi kɔnɔna na gɛlɛya kun b'u kan fo ka ko gɛlɛya b'u kan. Tani Aisha Burkina mɔsi cɛw a n'a dafin cɛw bɛɛ bɛ foli dir'i ma o ko ala k'i sara ni hɛrɛ ye. Ansar bɛɛ ansar muso ɲuman mun sɔnna parce que an bɛ nin baara nate dɔw yɛrɛ b'a miiri k'an bɛ tulonkɛ de la dɔw yɛrɛ t'a jati. Zigiridalaw ɲɔgɔlɔnbɔlaw ka fara dugawu kan o de kɛra ka nin kɛnɛ in datugu ka kɔn o ɲɛ miniti kelen tasibila kɛra ka ɲɛsin mɔgɔw ma minnu y'an kɔ ala ka hinɛ la n'olu kun ye kokajɛ jɛkulu tɔnden dɔ ye walasa ala ka badabada dali nɔgɔyaw ye. Nin kɛnɛ in don dɔ la ne yɛrɛ bolola n taara komite dɔ la mɔgɔ dɔ tun man kɛnɛ n taara ka taa foli k'a la. Aisha ka baro de kɛra o kɛnɛ kan ye k'a fɔ ne ma ko Aise walayi an bɛ an denmisɛnninw k'a ye nafa bɔ yen nɔ dɛ k'olu ka komite denmisɛnnin an fɛ bɛɛ lajɛlen amisaru diɲɛ la u kun bɛ togo togo la ka kɔrɔlen a bɛɛ sansira k'a ye nafaba de lase olu ma ko tiɲɛ na Aisha a k'i timinandiya ne. Cɛw fana y'an wele k'a témoigner cɛ dɔw y'an wele k'a témoigner ko vraiment ko an bɛ baara min na nin ko an y'an jija n'o ko n'u ma ko an y'an jija o ko joli ma y'a jija an y'a fondatrice de bɛ fo la hali bi an b'a fo k'a barikada sinon vraiment n'u fɛ Côte d'Ivoire bi ka bɔ turu na ne m'a dɔn n'a ko ka bɛ ka di ka n'u ka yɔrɔ nin bɔ an ka ko bɛɛ lajɛlen na tellement contrôle b'an n'u fɛ an bɛ kunsigi contrôler an bɛ sɔnni bɛ contrôler. Madame Aidara Fatumata Traoré a ka kumaw kɔnɔna na a y'a ka nisɔndiya ani sewa yira kosɛbɛ ka sanga ni nin lajɛrɛba in ye ale fɛ kokajɛ min sigilen filɛ nin n'a hakilina bɔra Madame Aidara Aisha Kulibali la waleya de don min n'a ni foli ka kan ka da a nafa caman kan ka ɲɛsin musolakaw ma ka fara denmisɛnninw olu ka kalankow kan k'a ka kumaw datugu ni foli ani wale ɲuman dɔn ye ka ɲɛsin ni hakilina in yɛrɛ tabaga ma n'o ye Madame Aidara Aisha Kulibali ye. Ka sababu kɛ Sheikh Mohamed Makiba ye ONG Direct Aide maaw ye jibɔndo dɔ di Masabugu ani Zambugukaw ma Segu mara la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ jibɔndo ninnu yɛrɛ kolomo karili kɛra ka bɛn ni novembre kalo tile 6 Segu mara tagali la Sherifula Jabaranso tɔgɔ la Samayira Sanogo ani Seydou Ɲare tun b'u nɔfɛ. An balakaw ka siɲɛna ka sangani jiko hami ye Masabugu ani Zambugu kɔnɔna na bi bɔlen kɔfɛ a la o n'a kɛ ziiri ye min bɛ lakali baw ni dugulamɔgɔ ninnu bɛ se ka o makoɲaji ɲuman sɔrɔ o ni dunga na ka sangani ni lahawnata pɔmpe fila ninnu dayɛlɛli ye u ka sigidaw la minnu lawaleyala ONG Direct Aide fɛ ka sangani Sheikh Mohamed Makiba ka wulikajɔw ye. Dantɛnɛ ka nisɔndiya la bi parce que nin ye kɔlɔn ɲini ko 4 ou bien 5 ye ne ka dugulamɔgɔw fɛ bi u ma se ka ji sɔrɔ a sena yɔrɔ yɔrɔ ji ma sɔrɔ ala y'a kɛ a seni zeina ka sababu kɛ Sheikh Mohamed Makiba ye n'o ye IJMA président ye o de kɛra sababu ye ka anw lase ONG ma n'o ye Direct Aide mɔgɔw ye u ka se ka na ni ji ye anw ka dugu la bi ne nisɔndiyalen don kosɛbɛ o ko de la. Bon ne bɛ min ɲini an ka musow fɛ o kɔni ma se fɔlɔ aw bɛ magara ji in na sisan a ye ji in ka di cogoya min na a jɛlen don a ka di fana ni ala sɔnna ma ne bɛ kɛ an ka dugulamusow da ye ka k'u ɲɛ ye ji ko in na foyi tɛna pɔmpe in sɔrɔ ni ala sɔnna pɔmpe in a bɛ kɛ ko ɲuman de ye wa an bɛna an mago jɔ ji in na parce que jiko tun bɛ anw na a mɛnna. ONG Direct Aide a ɲɛmaabaw ka dantigaliw kɔnɔna na o galela ka u ka nisɔndiya ani karama yira ka sangani ni kɛwale in ye min na kɛ sababu olu ka se ka o jeniyɔrɔ fin guna adamadenya yiriwale la baw
ana kɛ sababu ye ni dugulamɔgɔ ninnu ka se ka jisanuma sɔrɔ ne ka o mako ɲa. An bɔra Masabugu an bɛ Zanbugu effectivement tile ka farin mais yɛrɛ ɲɛ b'a la tile la ka farinya bɛɛ lajɛlen mɔgɔw jɔn bɛ vraiment tile kɔrɔ parce que nisɔndiyalen don mun na parce que sababu ɲuman dɔ sɔrɔ sababu ɲuman min ni Makiba kɛra sababu ye k'a lase u ma n'a ka solution kɛra sababu k'a lase u ma mɔgɔ min ye a sababu yɛrɛ financer o kɛra ONG Direct Aid n'a wele ko Agence des musulmans d'Afrique o de ni foraji fila in di Masabugu ani Zanbugu ma an b'o de labi mɔgɔ nisɔndiyalen don foraji in filɛ nin a bɛ se ka kɛ sababu ka ji sanuman d'u ma. Union des jeunes musulmans du Mali ɲɛmaaba ka nɔrabila kɛnɛ in kan a ka kɔrɔfɔw la a fɔlɔla ni ka foli ani waleɲumandɔn ta k'a ɲɛsin ONG Direct Aid ɲɛmaabaw ma ka sanga ni u ka ŋaniyaɲumanya ye walasa ka se ka baara ninnu kɛ Masabugu ani Zanbugu kɔnɔna na. Ni ka sɔrɔ ka Ala fo ni ka barikada baw ni baara na kɛ sababu olu ka dɔ fara ɲɛnamaya jidi kan ni ko guna adamadenya ekoji. Ayiwa a nisɔndiya fanga ka bon kosɛbɛ basabu ka d'a kan Makiba n'i y'a lajɛ depuis 92 a ye association fɔlɔ min créé association islamique de don silamɛya dɛmɛni ani adamadenya dɛmɛni donc o la no o mɔnɔ bɔra bi fo kana se Zanbugu ya ayiwa o ye Ala tanuba ye ka tila ka taa se fo Masabugu o ye Ala tanuba ye ka kɔlɔn sen ka ji bɔ ka di ayiwa silamɛw ma silamɛw k'u nafa n'a ye o ye Ala tanuba ye ka bɛn mawuludu fɛnɛ hukumu kɔnɔna ma ayiwa o foli o ni o nisɔndiya o danto o la donc Makiba tɔgɔ la an bɛ dugulamɔgɔw fo ka alimamiw fo ka dugutigiw fo ayiwa u k'u janto kɔlɔn ninnu na u k'u janto ayiwa pompier ninnu na ko a matarafa a kana tiɲɛ n'a tiɲɛna fɛnɛ maa ka sɔrɔ minnu bɛ se ka a dilan. An ma ladɔnniya k'a fɔ ni pɔnpe fila ninnu minnu kelen kelenna bɛ se mɛtiri 50 ji 2000 ɛri kelen kɔnɔna na Masabugukaw fɛ ani mɛtiri 100 ji litiri 1000 ani 800 ɛri kelen kɔnɔna na Zanbugukaw fɛ. Musaka mun donna a la a bɛ taga bila sifa wari miliyɔn 10 na min bɔbaa bɛɛ lajɛlen kɛra ONG Direct Aid ye. An ka kafunɛ bacili lamɛn walasa ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw dɔn. Faransi jamana minisiri muso min ka caw bɛnnen don sorasiya koɲaw ɲɛnabɔli ma a ka farafina jamana kɔnɔna dɔw munumunu salo kadara kɔnɔ min y'a sɛnsɛn ka na Mali jamana kɔnɔ o taama in sen fɛ kunnafoni caman de dara Faransi minisiri muso Florence Parly fɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Mali jamana lakana tigilamɔgɔw bi gɛlɛya camanw de latɛmɛna walasa ka se ka banbagaci mɔgɔw kɛlɛ ko donna nataw la teliya la fɛɛrɛw bɛna na kɛ walasa ka se ka kɛlɛkɛcɛ wɛrɛw fana bila ka na Mali jamana kɔnɔ olu ka se ka na dɛmɛ ɲɔgɔnya don Mali jamana lakana tigilamɔgɔw ma banbagaci mɔgɔw daga tali ka bɔ an da la an'u silatununi kadara kɔnɔ a ko o sorasilaka minnu ni olu bɛna na dɛmɛ ɲɔgɔnya kadara kɔnɔ Mali jamana ye o bɛna tali kɛ nanzarala tɔnba Union Européenne kɛlɛkɛcɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw kan ka na Mali jamana dɛmɛ ɲɔgɔnya walasa k'u disi da banbaganciya wale kɛlɛli kɔ a la an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi baara bolodalenw bi sen na walasa ka se ka kɛlɛkɛ kulu dɔ sigi sen kan u ye min tɔgɔ da ko opération Takuba n'a ka baaraw bɛna dangɛnɛmaya sutura la Mali jamana kɔnɔ o opération Takuba kura in kunnafoni ma se nanzarala tɔnba Union Européenne ma fɔlɔ nka maa bɛ se k'a fɔ o tɛna na fosi bɔ baara in kɛli la bawo Faransi jamana de ka layidu talen don wa kɛlɛkɛcɛ minnu bɛna bɔ nanzarala tɔnba Union Européenne kɔnɔ kana dɛmɛ don Mali jamana sɔrasilakaw ma o bɛna tali kɛ Faransi kɛlɛbolo barikani cɛbɔw de kun kan Florence Parly y'a jira k'a fɔ ko Faransi kɛlɛbolo opération barikani ye kɛlɛbolo ye min ka dɛmɛ bɛ se diɲɛ selege naani jamana caman ma ko force barikani yɛrɛ bɛ dɛmɛ ɲɔgɔnya sɔrɔ minɛnko nasira fɛ ka bɔ Allemagne jamana ani Ameriki jamana de yɔrɔ don n'a nataw la Espagne jamana yɛrɛ ni sen don a baara la tiɲɛ don opération barikani a ka dɛmɛ bɛ se diɲɛ jamana camanw ma nka kɛrɛnkɛrɛnnenya la a bɛ Faransi jamana de ka yamaruya kɔnɔ. Kabini ni Octobre kalo tile 23 tɛmɛni kiriko baara dɔw kun nun donna ka ɲɛsin Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaa kɔrɔ Laurent Gbagbo ka minisiri kɔrɔ Charles Blé Goudé ma sigiba 2 o bolodara Charles Blé Goudé soronnali donbagaw ani magistraw fɛ Côte d'Ivoire faaba la Abidjan tribunal kɔnɔ
nga sigiko sabana min ni o kun dɔgɔdalen do ka bɛn ni arabadon ye o ma fori cogo ɲuman na bari sabu ka d'a kan jamana ɲɛmaakɔrɔ Laurent Gbagbo ka minisiri kɔrɔ Charles Blé Goudé ka lapasabaw ye da tanga bɔ a cɛlen kɔfɛ ka bɔ a dɔgɔkɔrɔ siɲɛ 2 Charles Blé Goudé ka lapasabagaw kun y'a kanu wa kun sigilen do ni ɲɔgɔn kunbɛ sabanan ye o lajɛrɛ sabanan in baaraw senfɛ min kɛra a ka soronnal donbagaw ani magistraw ni ɲɔgɔn cɛ a kɔrɔfɔ kun t'a la ka taa lapasaba nunu jimin siraw fɛ lapasaba nunu y'a jira k'a fɔ ko fɛn min bɛ tali kɛ ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya nunu kan k'olu sen tɛna ye baara nunu na fɔlɔ ko ni magistrat nunu b'a fɛ ka tɛmɛ ni Charles Blé Goudé kunkanko lajɛrɛ nunu ye k'u bɛ se ka taa fɛ nka k'olu kɔni sen tɛna y'a baara la bawo ko jɔrɔna caman de bɛ olu lapasaba nunu bolo ko n'a ma ɲɛ k'a fɔ olu tɛ ka bila u ka baaraw bɛɛ lajɛlen hukumu kɔnɔ ka gafew bɛɛ lajɛlen matarafa k'a lase u ma u mago bɛ se fɛn o fɛn ma dossier in kun kan k'o kuma na k'olu ɲɛ tɛ nafa ba la olu la ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya in senfɛ k'olu yɛrɛ ka ye cogo la k'olu plasi tɛ audience in kɛnɛ kan o de kɛra sababu ye n'u ye da tanga bɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ Charles Blé Goudé kun nɔ minɛna de k'a fɔ k'a nɔ yera basigi tiɲɛni ani adamadenya buruja waleya caman na Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ minnu kɛra sababu ye ka nin caman bɔn Charles Blé Goudé kun nɔ minɛna de diɲɛ selegenani kiritigɛ soba Cour pénale internationale CPI fɛ k'a fɔ k'a nɔ yera basigi tiɲɛni ani adamadenya buruja waleya caman na minnu kɛra sababu ye ka nin caman bɔn janvier kalo la san 2019 n'a labilara ka taa hayi k'a ta o donna fo ka na se bi ma a sigilen bɛ ni k'i tulo majɔ ka diɲɛ selegenani kiritigɛ soba Cour pénale internationale CPI ka sɛgɛsɛgɛli baaraw makɔnɔ weleli kan ka kɛ min baaraw senfɛ CPI procureur fɛ. Burkina Faso jamana kɔnɔ dugu jugɔrɔ nafa bɔyɔrɔ baarakɛyɔrɔ min n'o bɛ Semafo n'a dagayɔrɔ bɛnnen do Bungu ka taa ni Burkina Faso tilebiyanfan ye banbaganci mɔgɔw ye wulikajɔ cɛjugu dɔ ta ka bolimafɛn dɔ tɛmɛtɔ sɛgɛrɛ ka bɛn ni arabadon novamburu kalo tile 6 ye Semafo min baarakɛla caman bɛ yen minnu ma ye hali bi n'a ka biya maa caman fana jogina minnu cɛra garagara la ni k'u kunda n'u ye kɛnɛyaso masurunyalenw kan an bɛ waati min na i n'a fɔ komi bi maa sata kɔni hakɛ ma se ka dɔn fɔlɔ maa kɔni joginta hakɛ cayara kosɛbɛ bari sabu ka d'a kan a bɛ taa se fo mɔgɔ 60 hakɛ la Semafo min baarakɛlaw la minnu ni ɲɛti ka se ka da olu kan hali bi maa 60 bɔɲango hakɛya fana olu kɔni joginen cɛra garagara la Semafo min baarakɛla maa ɲɛmaw y'a jira k'a fɔ k'u ka bolimafɛn min ni wulikajɔ tara ka ɲɛsin a ma manganiya jugutigiw fɛ k'a kɛra kilomɛtiri 40 sani ka se Bungo dugu ma kumana min na wulikajɔ bɛ ta k'a ɲɛsin u ka bolimafɛn in ma k'u ka baarakɛla caman to a kɔnɔ bolimafɛn in a kun bilasiralen do lakana kɔnɔ ni Burkina Faso jamana lakana tigilamɔgɔw ye bolimafɛn caman de kun dadalen do ɲɔgɔn kɔ ni Semafo min baarakɛlaw ye ani lakana tigilamɔgɔw walasa ka se u seyɔrɔw la ka fara Semafo min baarakɛlaw kan entrepreneur dɔw kun bɛ bolimafɛn in kɔnɔ ka fara cakɛda in yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔn dɔw kan kumana min na manganiya jugutigi ninnu b'u ka nin jɛjugu in kɔlɔn sen Semafo min baarakɛlaw ka bolimafɛn in yɛlɛnna fodonbadani de kan ni k'a fodon ni bolimafɛn in ye ka bɛn ni arabadon sɔgɔmadafɛla nɛgɛ kanɲɛ 9 tɛmɛnen ni sanga 30 ye o kɛra waati min na bɛɛ lakana tigilamɔgɔ minnu kun dalen do min baarakɛla ninnu kan walasa k'u sɛnsɛn o lakana tigilamɔgɔw ni banbagancimɔgɔ ninnu karila ɲɔgɔn na ni ka mugujuguw dayɛlɛn ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma. Congo RDC jamana kɔnɔ yemi ni muɲugumaɲaga waleyaw ani nisɔngoya jiraw tɛ ka kɔtigɛ n'a kɛlen do ka jamana dafiri kosɛbɛ ni basigibaliya ɲɔɲanen do jamana in kɔnɔ kabiri ni jamana ɲɛma Félix Tshisekedi ka foroba nundon kɛra jamana ɲɛmaya la diɲɛ selegenani tɔnba Nations Unies ka basigilikɛ jɛkulu min bɛ Congo RDC jamana kɔnɔ MONUSCO o cɛbɔ banfula bulatigi minnu bɛ yen casque bleu dɔ bɛ sɔn ka bɔ o sɔrasilaka maa hakɛyaw la kun Congo RDC jamana kɔnɔ baara in ɲɛdɔnna ŋana dɔ ye gafe kɛ min bilala ka taa di diɲɛ selegenani tɔnba Nations Unies ɲɛmayaso Conseil de sécurité ma gafe in kɔnɔ kuma bɛ tali kɛ fɛn min kan bɛnkan mun sigira sen kan ni diɲɛ selegenani tɔnba Nations Unies ka basigilikɛ jɛkulu MONUSCO kun bɛ a ka baaraw dangɛnɛmaya o wagati minnu kɔnɔna na Congo RDC jamana kɔnɔ o manda bɛ kun cɛ
wa a bɛnkanw kan ka lakurakuraya ka bɛn ni Desanburu kalo de ye san 2019 gafe min bɔra k'a da diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka basigilikɛ jɛkulu MONUSCO kunkan basigilikɛ jɛkulu min ni o bɛ Congo RDC jamana kɔnɔ o de bɛ tali kɛ diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka kɛlɛkɛcɛ ninnu seginni ko kunkan n'a ma ɲɛ k'a fɔ jamana ɲɛmaasigi kalataw kan ka dɔgɔda Congo RDC jamana kɔnɔ ka bɛn ni san 2023 de ye walasa ka se ka kalata ko mankanw bali a yirala k'a fɔ ko san 2020 ko diɲɛ selege naani tɔnba Nations Unies ka kɛlɛkɛcɛ casque bleu banfulabulamantigi ninnu ko maa 16 bi sɔn ka to Congo RDC jamana kɔnɔ basigi ɲinini na kɛlɛkɛcɛ minnu ni olu bilalen do Tanganyika ani Kasai dugu kɔnɔ k'olu kɔni ka seginniw bi sɔn ka latigɛ ka bɛn ni san 2021 ye ko MONUSCO kɛlɛkɛcɛ dɔw bi to Kivu ani Lituri sani san 2022 cɛ sani ka sɔrɔ k'olu fana ka seginni ko latigɛ. États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump ye a kanu ka kɛ Egypte jamana ani Ethiopie jamana cɛ fɔ dilanbaga ye fɔɲɔgɔnkɔ min ni o bɛ jamana kofɔlen ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Nil Ble baraji ko kunkan ka se k'u cɛ gɛlɛyaw fɔ k'a ban bɛnkan ka sɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o de kadara kɔnɔna na États-Unis jamana ɲɛmaa Donald Trump a ye Ethiopie jamana Sudan jamana ani Egypte jamana ka ciden dɔw bisimila Washington Nil Ble baraji ko kunkan an bɛ don min na i n'a fɔ komi bi Ethiopie jamana kɔni hakili sigilenba tɛ ka sanga ni baraji ko in ye barisabu ka d'a kan baaraba dɔw nun donna baraji in ladilanni kunkan Ethiopie jamana fɛ o baaraba minnu ni o nun donna Ethiopie jamana fɛ ka ɲɛsin barajiba in ma o bɛ kɛ sababu ye ka belebele de ta ka bɔ Egypte jamana ka ji sɔrɔta hakɛ la Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump a y'a kanu k'u cɛ fɔ k'a dilan fura ka se ka sɔrɔ u cɛ gɛlɛyaw la Donald Trump y'a jira k'a fɔ ko sigikafɔ min kɛra ani Egypte jamana ani jamana kofɔlen 3 ninnu ka cidenw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye Egypte, Ethiopie ani Sudan jamana ye walasa ka se k'u dɛmɛ ɲɔgɔnya ka se k'u cɛ bɛnbaliya kuntagalajanw fɔ k'a dilan kɛrɛnkɛrɛnnenya la baraji ko kunkan ko sigi dangɛnɛmayara bonya kɔnɔ ko wa ko kumaɲɔgɔnya baaraw fana bi to senna fo ka taa fɔ ko bɛnkan jolen sɔrɔla ka se ka gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen fiɲɛ bɔ sigikafɔ min ni o nun donna Ameriki jamana ɲɛmaa Donald Trump fɛ Nil Ble baraji ko kunkan Ethiopie jamana ani Egypte jamana ni ɲɔgɔn cɛ sigi in taara Egypte jamana jimi sira fɛ kosɛbɛ barisabu ka da kan fɔɲɔgɔnko in bɛ waati bɔ Egypte jamana ni Ethiopie jamana ni ɲɔgɔn cɛ baraji ko in lahalaya kunkan kɛrɛnkɛrɛnnenya la jiko barisabu ka da kan Egypte jamana ka fɔ la ko baaraba min daminɛnen do Ethiopie jamana fɛ baraji in ladilanni kunkan a bɛ san 7 bɔ bi k'a bɛ ka kɛ sababu ye ni ka Nil Ble jiba in sɔrɔ siraw gere o min bɛ ka na ni jiko gɛlɛya ye Egypte jamana kɔnɔ ni dɔ bɔlen do u ka ji sɔrɔtaw hakɛ la Egypte jamana sigiɲɔgɔn jamana de ye Ethiopie ye u bɛɛ ka se ka nafa sɔrɔ baraji ko in na Egypte jamana ka laɲini ye san kɔnɔ layidu ka se ka di min bɛ kɛ sababu ye olu ka se ka tɔnɔ bɔ Nil Ble in ji la ni ji mètre cube miliyari 40 ye san o san an bɛ waati min na i n'a fɔ komi sisan Ethiopie jamana kɔni ma jaabi jɔnjɔn di ka sanga ni a sigiɲɔgɔn jamana ma ɲɛmaw ka laɲini ye ni o ye Egypte jamana ye. O de bɛ dan sigi bi bamanankan kunnafoniw na mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni tuma in ma kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ani cɛ aw ka lajɛli la aw k'an bɛn ni Ala sɔnna a ma.